ترى لا بديني يا بدي بقول بلي كل وقت الليلة كبار أشياء نسوا لا شيء بقول إذا بفرلا كل وقت فرلا لا شيء لا كمان يا تروي ولا لا ما تندم ما كي جاك ما تندلوا بابا لا شيء كمان ما هو يقول ولا بلا بلا دين سكون تام ولا فلي لا بو فلي دين لو مليا لا شيء نيد شري بيبرا ما زينه مرا مرا لا شيء نيد يا بدوري mandinga ya furu doki ni ulala ina fine turu ni ulala to breke so kuma ten do so diminatu ro so de sele do so yalla yoro krono bana e molo ko so ko de tuno ka wani ma do mo fa ni man do ko la ko mo la do ko ke gara ni nyare e molo ko mo re fa de gara ni nyare sidibe so ma do so bana ora de balala kala cel la lekra ko juro kan namme ya wala turo la mala way do sere bara kaba sori bara da faje ga ya ko sufri bara do yo la jela kamara la wala ya ko no bara be kire fa be mi ma kamle sire la kamle kara ta bu fusire na ay do yo la jela le Kamara tije hona hania bagati re bagia pado ya bomma boke Ujele mangora jele biasa mo mangora no mo fana flam mangora jalo de nya mo di ngani ate kula bana kamara no nganula la sina kamara jai baragi mere mun na mari da nya bara Chawra ni mere ke chana ai bara kuma ke da ko jugo ngalo mo ma jona bu na bulo no la sina ko je buyari bama ko bara ya la sina bara da mun be yaro la sina te so fari ne di bama ko la sina kamara siginya le ko jugo ba di ara mana mere sigay mo ne fi nya ko ye nya ko jadi la mano arabo la jera me na jera jera ko me bablo fa to de wala den godo fala bu yete la jera kabara ka chege wala mari ka muso ke wala ba o den salon ko ma wala ba flan de wala ba wala la muso ma go den de to la ko Kapuliki kono kena ay barakeyo Pale ba ya yo ma ko mam na ne torola budi di ya bedu Kabo de gadi wadi jinama Kabo worodi wadi jinama Woro gaisile wadi jinama Kabo dununi gadi jinama Dununga gaisile yadi jinama Kabo sakadi yadi jinama Sakadi gaisile yadi jinama Kabo durati gadi jinama Sanga bandura sile gadi jinama La jile jilani Jine Dom dole damre koromo dole sabu bera sabu na ya ram so bera te bang Kono duma asya malale Kaba ga ya dole bera bi ma asra muli jaba te bera la La jalale Bad bana ba si so o bera dole jile fodi gilara Jile baba jile o lale Agram guru bera bi mon sam guru bera la Sakit wala. Ne wala soalnya dah, ne soalnya sih mau berangkat asal mau berangkat soalnya. Soalnya sih mau minta tuh, ya mah flannya ne kalau nama. Kamera cina ya bela baru boleh malam malam ni jawab orang jawab ke boleh tidak. Cina cina ini tu. Dah cina kamera. Soalnya tu mana ne berangkat, sendiri ne soalnya berangkat.
Lo la china ine so china tige china oh la juro ba pema kamara china sama berarti maka jadi tempat tunggu ngambil dari medan kabur lah pun aku ini yang aku bilang sampai china tige china ini bukan deh mangga china tige ya dong apa ceramah jalan itu kawan ceramah dengan china tige dewi ceramah merala ya china tige ceramah lain lah china kemarin itu lah china ya belum melihat di bangka kajian belum kuat barga kagak usul nabi barga agak mau buat dilema goto mau kado di nakaran nade barga ini belajar le wale dua orang kurwari jaga jangan jual dalam le nade kurwari de kurwari ya de kurwari belajar ke mana Kafarabana tiro barga farabana he musabu jaro barga farabana ka karabini dile ko na o mamliyo segi jalo la sela kabara kango mi jara ke tiro barga ngome barga punya ola ko malo mala mare kashi gora de mari barga la so mane borata la ta gale ne daga ne gele demo ke so mare ta bone gele demo ke so mare la sela kabara ba joro male ma tiro ne da be mama Una música de la bala. Vaya malola. La gente sigue rolo el que sale. Le vemos un novelete André Benima. Ay voy a chinela. Ay chinela. Ajeni wala tu dale baloro jare wala bani ke wala ega wala jare jare male wala jare wala ke sigiro Abarga Sabaroy, Namo, Ilong for Kanaka, Namo, Kurole Angoning Kedi, Kafoli, Foye, Kafu Moke, Namafi, Namo, Kustabeke Kariado, Kiruno Lulo, Million, Bisbani, Million, Woroka de Kariama, Bakura. Namo, Nande, Namo, Sunta, what it be Fanata, the Sungurubata, the Fuarilis, and Flogoro, Ilabali. Namo, Namo. Jadi lasi, Namo, nelo ni nasoma kiroge. Namo. Kabanga ira nasro yekuma ni nyauro no dane wa biare ne malakula. Namo, Bano no jotri ye kaswa ipolole are muno trafivir suka. Namo, Ke bulugo ke suri ke bulugo ke pasiri ke bulunya ke suri. Namo, Ola pasiri ke jata kelatu. Namo, Kote sabontan sari la kare uya. Namo. Ko sabon sari la kare tula me usula me usabe ko. Namo, Suma ya daba ya kuma ta jirin sa ki amela. Na me mako lambe mbina. Na mfule ya na Florida. Namo, Suko gari ma minya suko ya to nya labarai. Namo, Barka la ari ha. Namo, Kare ya ningwa. Namo, Kare ya ningwa. Namo, Kare ya ningwa. Namo. Ya si kamara mbeta nyi. Namo. Mo su so le ye temili fe ni ngoro dia bala me. Namo, Ba muso mi tele na ni muso ma tele. Ari kulum ri tele mbaka be ba ta ke kunya. Namo, Ninjeli ya gara fɛn ne ma fɛn sɔrɔ mɛ n'o mɔgɔ ye n'ale n'a danna yɔrɔ ma o bɛ se ka ne seereya ne ma ɲɛ ye Namo, kɛlɛ ani ye banni kuwa Namo, sunkurunin sinbɔ ko ɲuman mɔgɔ bila la kabila juguden furu dɔw mana kɛ kɔ bɛ kɛ bolila ɲɔ de gode falen dɔ la kisɛ t'a rɔ sankariya ni sankariya sansan fɛn dɔ minɛ wɔrɔ la bonya k'ale Namo, Musa kɔnsiriya sɔrɔ ka lawuli su sokɔnɔ den karakara kɔngɔ ye banni kuwa nam mikro di lasi ma mikoro dam jama ni su
radio barakala cɛ ni muso n ka foli b'aw bɛɛ ye bon mɔgɔ la b'a fɔ kuma dɔ ka ɲi a tigi da kamara fɔ ɲuman dan ye jeli ye an nana kɛnɛ mun kan n'o ye animatɛriw ka kɛnɛ ye an tɛ se ka taa fɔ an ka dugawu k'u ye parce que hali ni mɔgɔ bɛ kojugu la n'i ye dugawu k'a ye a bɛ fali ɲuman na n'a bɛ ɲuman na n'i ye dugawu k'a ye a bɛ kɛ ɲuman ye ka jigiya bolo cɛ n'a muso bɛɛ fo nin bɛɛ de ye kulukelen mɔgɔ ye n'a y'a ŋaniya juguya kɛ ni ba ma tigɛ ka ɲɛ a bɛɛ de bɛ to a la yɔrɔ n ka foli b'i ye n y'a f'i ye i k'i jija hali bi ka exemple di kow kɔnɔ mɔgɔw ma tila dɛ animatɛriw u ka dɔw bɔ a ka tɔn in na an bɛɛ b'a dɔn an y'a daminɛ ma mɛn mais animatɛri cɛyara sisan Agimali mɔgɔw cɛyara sisan fo ka bonya don ko kɔnɔ ka se ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ sigi ladilikan kelen de bɛ yen n b'o fɔ aw ɲɛna k'a gɛlɛya a bɛ daminɛ o kan wa a bɛ laban o kan n bɛ kuma jinɛw wɔrɔ n bɛ kuma dɔnni wɔrɔ n bɛ kuma hadamaden wɔrɔ o ye kuma 3 ye n'an ma bɛɛ bila pilasi la a tɛ laban animatɛri min ye mun ye bɛɛ ka o bila o ye pilasi la organisatɛri min ye mun ye ko bɛɛ k'o bila o pilasi la gɔnifɔla min ye mun ye k'o bila o pilasi la mɔgɔ si t'a pilasi la titiri bɛɛ jɔnna a bɛ minɛ dira bɛɛ ma kɛnɛ karaba bɛnkan mɔgɔ n ka foli b'aw ye a ye minɛw di jɔn bɛ se k'i bolo kɔrɔta ka titiri yira k'ale de b'o de kan ayi n'o tɛ yen ka ban pilasi tɛ dɔn ne ko o ye n ka ladili fɔlɔ ye bi in na sankɔrɔta mun sɔrɔla a ma sɔrɔ foyi fɛ n'amatɛriw tɛ kabara o moins mɔgɔw n'a kibaruya mɛn nin ye k'o mɛn mais olu yɛrɛ ye mun ye ka u k'u jija o kan dɛ olu yɛrɛ t'o ye dɛ n t'a dogo aw la dɛ n'a ma kɛ wala an b'a fɔ nin kɛnɛ kan n bɛ kelen fɔ ye o ye taamasiyɛn don da natɔ n'a kɛra don min a b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna animatɛriw bɛn'u sigi ka ɲɔgɔn nɛni arajo la don dɔ la an ka ala deli t'a ye dɛ nka a bɛ bɛɛ kɔnɔ n'i ko sisan ko ŋaniya jugu ka sa san nɔ animatɛriw la nin caman tɛ taa so dɛ donc n ka foli b'aw ye nin diyara ne ye ne nana bi cogoya min na n yɛrɛ de b'a dɔn mais n tun b'a fɛ ka yɔrɔ nin sinon ne bɛ nin quartier kɔnɔ yan depuis Zolɛri n bɛ n ka cɛ fɛ gendarme adjudant chef Dura Keyita ne tun bɛ o ka so sisan donc nin de bɛ n dusukun na k'a fɔ nin bilara mun na o tɛ dɛ n y'a fɔ yɛrɛ de animatɛri 5000 hɔrɔn jeli musa kuyate 5000 yɔrɔ 20,000 ba yɔrɔ 20,000 musa ma jiyo ko su in na sa jeli wɛrɛw jeli musa jeli tɔw 5000 n bɛ bi bila